I bɛ bamanankan mɛn? La m'o mɛn trop. Crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Gɛlɛya. Gɛlɛya, awɔ. O ye tatigɛ wale ye. Tatigɛ wale. Crise bamanankan. Bon ne kɔni hakilila ye gɛlɛya ye. Gɛlɛya. Crise ya. Jangaro. Jangaro. Awɔ. O tɛ bana ye fiyewu. Wa crise yɛrɛ bana don. O ye bana de ye. O ye gɛlɛya de ye. Gɛlɛya. Gɛlɛya, ko dɔ gɛlɛya quoi, fɛn ka ca. Ko dɔ gɛlɛya. Voilà, ko mun gɛlɛya b'an kan wagati mun na. Awɔ. Voilà, o de bɛ wele ko crise. O tɛ jigilatigɛ ye. Jigilatigɛ. Bon, crise kɔni o ye fɛn dɔ laɲini ma sabati quoi, o bɛ se ka kɛ crise ye. O bɛ se ka kɛ crise ye. Awɔ. Carburant. Awɔ. Aca. Carburant. O bamanankan yɛrɛ. Non, N'i kɔrɔnen don i bɛ se ka na. tiɲɛ yɛrɛ la, yɔrɔnin ne tɛ se k'o fɔ. I tɛ se k'o fɔ. Mais temps de réflexion bɛ se ka d'i ma quoi. Non, carburant ni essence c'est le même terme non ouais. Carburant ni essence bɛɛ tɛ kelen ye. Bon, ni carburant tɛ taa ji, o kɔrɔ essence de taa ji. Essence tɔgɔ kan de ji kɛ. Ji. Awɔ. Ji. Awɔ. Taji do parce que essence tɛ essence la bamanankan na taji do dɔrɔn. Si, taji. Taji. Bon, essence. Ne bɛ tɔgɔ min dɔn essence la. O ye magoɲɛnan ye ni taji ani taji ka surun ɲɔgɔn na mais taji tɛ quoi. A b'i b'a fɔ tubabuw ka fɛn dɔ de bɛ k'a la k'a bamayɛlɛma quoi. Awɔ, donc a bɛ se ka kɛ an ka nɛgɛmafɛnw kɔnɔ n'u bɛ se k'an mago ɲɛ quoi. Ayiwa, an ka foli bɛ lakununi fɔ bɛ lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen. Bi ka bɛn jamana bɛ lihala min na, an tɛ deli ka video sugu min kɛ, an bɛna o dɔ de kɛ bi k'a yira aw la. Ka bɛn jamana yɛrɛ lihala ma, i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogoya min na, essence ko bɛ mɔgɔw la nin waati in na kosɛbɛ. Mankanw cayalen don a kow la. O la bi kumaden saba de b'an bolo n ko la. An bɛna min ɲininkali kɛ mɔgɔw la tubabukan na, an bɛna min ɲininkali kɛ mɔgɔw la ni min sera k'a jaabi, an bɛ nin di o ma k'o kɛ o tigilamɔgɔ ladiya ye. O kumaden saba, o fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko crise. Crise bɛ fɔ cogo di an ka kan na? A kumaden filanan o ye carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na? A kumaden sabanan essence bɛ fɔ cogo di an ka kan na? Ni mɔgɔ min sera ka o ɲininkali saba jaabi, an bɛ nin di o tigilamɔgɔ ma ka o kɛ o ladiya ye. Ayiwa, an balimakɛ, ɲininkali saba de b'an bolo k'o k'i la. N'i sera ka ɲininkali saba o jaabi, an bɛ nin d'i ma, o y'i ka jaabi sara ye. I bɛ bamanankan mɛn? Awɔ. Ayiwa, crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Gɛlɛya. Gɛlɛya. Ayiwa, ɲininkali filanan, carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Taji. Ɲininkali sabanan, o ye essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Bon, ne ko n'a bɛ kɛ taji ye. Taji. N balimakɛ, i ma ɲininkali in jaabi sɔrɔ dɛ. Crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na? O ye gɛlɛya de ye. Gɛlɛya. Gɛlɛya, ko dɔ gɛlɛya quoi, fɛn ka ca. Ko dɔ gɛlɛya. Voilà, ko mun gɛlɛya b'an kan wagati mun na. Voilà, o de bɛ wele ko crise. Ayiwa, i surunyala la nka i ma ɲininkali fɔlɔ sɔrɔ. Filanan, carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na? O ye tasuma de ye, tasumaji. Dɔw b'a fɔ ko taji. Taji. Ayiwa, i surunya n'o fana la kosɛbɛ nka i m'o fana sɔrɔ. Ɲininkali sabanan, essence bɛ fɔ cogo di an ka kan na? O bɛɛ ye kelen, ne kɔni hakili la o bɛɛ ye tasuma de ye, taji. E fɛ a bɛɛ ye taji de ye? N balimakɛ, i garisɛgɛ ma don nin na dɛ. Sinon an tun bɛ nin d'i ma sisan. O la an b'i fo i ni ce. An balimakɛ, ɲininkali saba de don. N'i sera k'a jaabi, an bɛ nin d'i ma. I bɛ bamanankan mɛn? La m'o mɛn trop. I b'o mɛn kosɛbɛ. Ayiwa, ɲininkali fɔlɔ, crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Crise. Crise bamanankan. Bon, ne kɔni hakilila ye gɛlɛya ye. Gɛlɛya. Bon, a ka surun o la kosɛbɛ nka gɛlɛya tɛ. Ni o bɔra yen, ɲininkali filanan, carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Carburant. Aca. Carburant. O bamanankan yɛrɛ. Non, n'i kɔrɔnen don i bɛ se ka na. Tiɲɛ yɛrɛ la, yɔrɔnin ne tɛ se k'o fɔ. I tɛ se k'o fɔ. Sabanan dun, an bɛ se k'i ɲininka o la. Ɲininkali sabanan, essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Essence, taji. Taji. N balimakɛ, i ma ɲininkali ninnu jaabi sɔrɔ. Fila ma sɔrɔ. An b'i fo kosɛbɛ. Non, fila ma sɔrɔ. O la an ka foli b'i ye.
crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na gɛlɛya ayiwa kumaden filanan carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na taji kumaden sabanan essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na taji don parce que essence tɛ tɔgɔ tɛ essence la bamanankan na taji don dɔrɔn ayiwa an balimakɛ e ma ɲininkali jaabi sɔrɔ tɔgɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen na an ka kan na kɔfɛ an bɛna tila ka o lase lamɛnbagaw ma walasa u k'a dɔn bon an bɛ kumaden ɲɛfɔ de la kumaden ɲɛfɔ awɔ kosɛbɛ crise min kɔnɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ tɔgɔ tɛ fɔ o kan kosɛbɛ an bɛna o fana di aw ma siɲɛ wɛrɛ aw ka se k'o jaabi mɔgɔ saba n'i sera k'a fɔ bamanankan na an bɛ nin d'i ma i bɛ nin ta kumaden saba fɔlɔ crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na crise awɔ o ye tatigɛwale ye jatigɛwale ayiwa ɲininkali kumaden filanan o de ye carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na taji o ye taji ye ayiwa a sabanan essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na a bɛɛ taji kelen a bɛɛ ye taji ye non balimakɛ e ma ɲininkali jaabi sɔrɔ e garisɛgɛ ma don nin na kosɛbɛ an bɛna tila k'a ɲɛfɔ aw bɛ se k'an ka page n'o ye journal TV aw b'o si pour que aw ka nin jaabi sɔrɔ o la an b'i fo kosɛbɛ ɲininkali fɔlɔ crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na crise ya jangaro o tɛ bana ye fiyewu crise yɛrɛ bana don o ye bana de ye ayiwa i tɛmɛna a kɛrɛfɛ filanan carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na carburant n'a fɔ essence ya essence sisan n y'a faamu carburant taji ayiwa i surunyana la kosɛbɛ an balimakɛ ɲininkali sabanan essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na essence ya essence tasumaji ayiwa an b'i fo kosɛbɛ i ma ɲininkali jaabi sɔrɔ an ka foli bi ɲininkali fɔlɔ crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na crise an filɛ crise min kɔnɔ nin o fɔ cogo ye jumɛn bamanankan na o tɛ jigilatigɛ ye jigilatigɛ ayi o tɛ ɲininkali filanan ye min ye essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na taji awɔ a tɔgɔ bɛ yen nɔ min tɛ taji ye kosɛbɛ a tɔgɔ ɲininkali filanan sabanan o ye carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na ne t'o dɔn dɛ e t'o dɔn an b'i fo kosɛbɛ mot fɔlɔ crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na bon crise kɔni o ye fɛn dɔ laɲini ma sabati quoi o bɛ se ka kɛ crise ye o bɛ se ka kɛ crise ye mais kumaden kelen na mot kelen na e bɛ se ka mot jumɛn fɔ crise ma bamanankan na o ye laɲini sabatibaliya don laɲini sabatibaliya mot filanan carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na carburant taji i surunyana la nka o tɛ mot sabanan essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na non carburant ni essence c'est le même terme non ou bien gasoil fana tɛ taji ya olu bɛɛ tɛ laɲini kelen mais fɛn sugu kelenw tɛ ou bien non ça i m'o dɔn e ko carburant ou bien essence ya bon kata ma o bɛɛ ye fɛngɛ taji de o bɛɛ ye taji de o la an b'i fo kosɛbɛ i ma ɲininkali jaabi sɔrɔ crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na crise an balimakɛ e b'a jaabi yan mais temps de réflexion bɛ se ka d'i ma i bɛ se k'i hakili jagabɔ dɔɔni crise o bɛ fɔ cogo di an ka kan na an ka kan na o b'a fɔ crise ma kungo ayiwa i surunyana la nka o tɛ dɔɔni ɲininkali filanan carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na taji wa i surunyan'o la kosɛbɛ nka fɔcogo ɲuman fana bɛ yen ɲininkali sabanan essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na carburant ni essence bɛɛ tɛ kelen ye carburant tɛ taji o kɔrɔ essence de ye taji kelen fɔ taji carburant taji essence fana taji balimakɛ e b'a jaabi o de don essence o de ye taji ye non tiɲɛ na i ma jaabi sɔrɔ ayiwa balimakɛ crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na crise o ye gɛlɛya ye ayiwa i ma ɲininkali fɔlɔ sɔrɔ filanan an bɛna i ɲininka o la
carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na essence essence ye tubabukan de ye essence ye tubabukan de ji kɛ ji ji awɔ non ji tɛ ɲininkali sabanan yɛrɛ ye essence de ye essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na non ne t'o dɔn e t'o dɔn ayiwa an b'i fo kosɛbɛ i ni ce an balimakɛ ɲininkali saba de b'an bolo n'i sera k'a fɔ bamanankan na an bɛ nin d'i ma i b'a k'i kun ɲininkali fɔlɔ crise bɛ fɔ bamanankan na cogo di crise awɔ gɛlɛya awɔ ok i surunyana la nka i m'a sɔrɔ ɲininkali filanan carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na carburant taji i surunyana o fana la kosɛbɛ nka fɔcogo ɲuman bɛ bamanankan na hali bi ɲininkali sabanan ye min ye taji essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na essence awɔ n t'o dɔn i tɛ essence dɔn ok an b'i fo kosɛbɛ baasi tɛ kumaden saba de b'an bolo tubabukan na k'i ɲininka a la n'i sera ka jaabi an bɛ nin d'i ma o bɛ k'i ka lajali ye kumaden fɔlɔ crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na bon crise alhamdulilayi crise tɛ dɔwɛrɛ o ye gɛlɛya de ye awɔ ayiwa n balimakɛ i ma ɲininkali fɔlɔ jaabi sɔrɔ nka a bɛ se ka kɛ i bɛ tɔ fila sɔrɔ carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na bon carburant an b'a fɔ a ma ko taji i surunyana o la kosɛbɛ a ɲininkali sabanan ye min ye essence bɛ fɔ cogo di bamanankan na bon essence ne bɛ tɔgɔ min dɔn essence la o ye magoɲɛnan ye ni taji ani taji ka surun ɲɔgɔn na mais taji tɛ quoi a b'i b'a fɔ tubabuw ka fɛn dɔ de bɛ k'a la k'a bamayɛlɛma quoi awɔ donc a bɛ se ka kɛ an ka nɛgɛmafɛnw kɔnɔ n'u bɛ se k'an mago ɲɛ quoi i y'a ye ayiwa n balimakɛ an b'i fo kosɛbɛ i ma ɲininkali saba nin bɛɛ jaabi sɔrɔ n'o tɛ an tun bɛ nin d'i ma k'o k'i ladiya ye ayiwa an b'i fo kosɛbɛ n yɛrɛ b'aw fo a ka baara ɲuman na hali bi ala k'aw dɛmɛ ayiwa lajɛlikɛlaw i n'a fɔ aw bɔra ka mɔgɔw ka jaabiw ye cogoya min na sisan kumaden saba de tun bɛ an bolo ka mɔgɔw ɲininka a la k'a lajɛ n'a sɔrɔla an ka mɔgɔw bɛ kumaden min fɔ tile kɔnɔ n'a sɔrɔ u b'u kɔrɔ dɔn an yɛrɛ ka kanw na o la an bɔra ka kumaden saba de ɲininkali kɛ lamɛnbagaw la sisan ni min sera ka jaabi ko an bɛ nin di o tigilamɔgɔ ma o la mɔgɔ kɔni ma se ka jaabi an ka laɲini tun tɛ ko mɔgɔ ka dɛsɛ a jaabili la bawo a ka d'an ye de an ka kanw u ka labaara mɔgɔw k'u dɔn ka ɲɛ o la o kumaden saba an bɛna olu de jaabi di lamɛnbagaw ma sisan kumaden saba o an ye min ɲininkali kɛ lamɛnbagaw la sa i n'a fɔ aw bɔra k'u ye cogoya min na o fɔlɔ o de tun ye crise ye o la ko crise bɛ fɔ cogo di bamanankan na o la n'a fɔra ko crise a bɛ fɔ o de ma bamanankan na ko koja a bɛ fɔ crise de ma bamanankan na ko koja o la an bɛ waati min na sisan an bɛ koja de la fɛn dɔ de koja b'an na fɛn min koja b'an na an ye mɔgɔw ɲininka o la u ma se k'o fana tɔgɔ fɔ o la ɲininkali filanan min tun b'an bolo n'o ye kumaden filanan ye n'an ye mɔgɔw ɲininka a la o de ye carburant ye ko carburant bɛ fɔ cogo di bamanankan na o la a bɛ fɔ carburant de ma ko jenita wese n'o ye liquide ye o min bɛ kɛ nidɔmafɛnw n'o ye mɔtɛrimafɛnw kɔnɔ n'a b'u jeni walasa ka gɔlɔ min sɔrɔ ka se ka bɔ a nɔ la ka taga a taga yɔrɔw la o de ye carburant ye n'o ye jenita ye ayiwa o jaabi sabanan an ye ɲininkali sabanan min kɛ mɔgɔw la kumaden sabanan min ɲininkali kɛ mɔgɔw la o de tun ye essence ye ko essence bɛ fɔ cogo di an ka kan na o la mɔgɔw ma ale fana jaabi sɔrɔ o la a bɛ fɔ essence de ma bamanankan na ko jiw o la essence n'i ye ta bila a la a bɛ mankan min bɔ o de tɔgɔ dara a la k'a wele ko jiw o la essence de bɛ wele an ka kan na ko jiw o la an balimaw an b'a ɲini aw fɛ aw ka an ka kanw kalan walasa an ka se ka an ka kan kumadenw labaara cogoya min na o la an ka foli bɛ lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen a y'a partage kosɛbɛ walasa mɔgɔw ka kumaden saba ninnu dɔn an ka kan na n'aw bɛ fɛ an ka kumaden min ɲɛfɔ aw b'olu bila commentaire la an bɛna jama ɲininka ni mɔgɔw dɛsɛra ka jaabi tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a jaabi o jaabi lase aw ma foyi tɛ min tɛ se ka fɔ an ka kan na n'aw bɛ fɛ dɔrɔn an ka mɔgɔw ɲininka min na aw b'olu bila commentaire la an bɛ mɔgɔw ɲininka n'u ma se ka jaabi an bɛ sɔrɔ ka jaabi di aw ma o la aw ni ce a y'a lajɛnsɛn kosɛbɛ